السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدرى. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدرى. اسلامو. نعم. أمي فلك على فو. وكاكا. كعلى بركة. جه. كعلى ولي ماندو. كصلي أن كربك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام. كصلي أسود نسان مونكا. كصلي أكساب مونكا. جه. نمبري. نعم. أمبارح فولي نيسي. أو برجلما. الله أكبر يلمني. مغو بيا. إبيا نسراو إسرائيل. أنا فولي بيه. الله أكبر يلمني. كأني على فه. نعم. أنسجراني كنينكا. kira ka demaya de kola o kama nene awo ala ka boda dam amin amin ala so ala kan wasaya amin ala kan wasallahara amin amin minu nyanko ala ka hinana ala ka yafuma amin amin ala ku daro nema ala ka saya kuma lafiya amin amin an ga jamana an ba kalfa alama ala ka koloshi amin amin ala ka koloshi amin amin ala ka koloshi amin amin ala ka ngolo shakono amin amin akan cogo mina ni jamana in ba yɛrɛ sɔrɔ o sira ɲuman ala ka jamana in denw bila o kan amin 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 ala sɔn ala ka jamana in denw bila o kan amin amin ala ka dugawu ninnu bɛɛ minɛ amin amin faso minnu k'u bɛ faso in kuma bɔ u joli an'u ni yarabi ala k'u dɛmɛ amin amin ala k'u dɛmɛ amin amin ala k'u dɛmɛ amin amin alors n'an bɔra yen foyi tɛ foli kɔ Allahu akbar an tɛna foyi yɛrɛ fɔ min ma fɔ ka kɔrɔ Allahu akbar nka ala ko de an ka ala bato fɔ saya k'an sɔrɔ Allahu akbar bi an bɛ le 2 premier mois 2026 la o don san tubabu san yɛlɛmana ala k'a k'an ka hɛrɛ ye amin amin ala sɔn ala k'a k'an ka san ɲuman ye amin amin san mun tɛmɛna tɔɔrɔ min bɔra o kɔnɔ ala ka n'o se nin kɔnɔ amin amin ala sɔn hɛrɛ o hɛrɛ n'an m'o sɔrɔ salo ala k'o d'an ma ɲinɛ amin amin dugawu kan ka kɛ san bɛ yɛlɛmɛli la tubabu ye ala ka jɔn ye u ye jate kɛ ni u ka jate de ye o y'a sɔrɔ an ka kira yɛrɛ mana fɔlɔ Allahu akbar jate kɛra n'o jate ye fana an ye kalan kɛ an karamɔgɔba minnu fɛ n'u siranna ala ɲɛ ka kɛ ala fɛ ka kalan sɛbɛ dɔn ala y'anw garisɛgɛ min na n'an b'o fɛ yen o ye Saad bun Umar Ture Allahu akbar ala ka hinɛ b'a kan amin amin n'ale b'an gala a ka tableau la a bɛ dati sɛbɛn Allahu akbar n'a bɛna walada min di aw ma a k'an ka leçon min kɛ a b'a sɛbɛn bi ye juma ye farafin-kalo tile 12 tubabu-kalo tile 11 hijira nin zan hakɛ in miladu nin zan hakɛ in Allahu akbar Adra Allahu akbar minnu ye ala dɔn n'u siranna ala ɲɛ o tun b'an kalan tan Allahu akbar kalankuraw nana o kɔfɛ ka na bɛɛ bɔ diinɛ na ka bɛɛ bɔ silamɛya yɛrɛ la Allahu akbar ka alakira yɛrɛ bɔ a la pewu ayi kuma tɛ dɛ n ka dalilu de bɛ n bolo Adra n'a dara bi kuma a fa neni Allahu akbar a ba neni Allahu akbar nka a ye min fɔ n'i y'o yɛlɛmɛ i yɛrɛ bɛ yɛlɛmɛ sigei abani Allahu akbar
u ye kira yɛrɛ bɔ diinɛ na pewu ko kira yɛrɛ tun tɛ foyi dɔn ala ko la dalilu ye jumɛn ye ala kira sallallahu alaihi wasallam yahudiya den tun b'a bolo a ka so baara la yahudiya a kelen kɔ ka se sɔrɔ n'a ko n ko n'i m'a fɔ ten i da bi fara o se sɔrɔlen kɔ kira fɛ a ye yahudiyaw mara madina n'a fɔra bi ko kerecɛnw tɔgɔ tɛ se ka fɔ mana kira dun ye yahudiyaw mara se sɔrɔlen kɔ o kɔrɔ ye di ko kira yɛrɛ tɛ diinɛ dɔn sidina umar al-faruq bɛɛ b'a ka jɔyɔrɔ n'a ka cɛsiri dɔn min sɛbɛnna diinɛ ko la mais sidina umar kerecɛnden tun b'a bolo a ka so silamɛya kelen kɔ ka se sɔrɔ silamɛya kelen kɔ ka fanga sɔrɔ kerecɛn tun bɛ umaru bolo a ka so umaru bɛ to k'a fɔ a ma ko cɛ don silamɛya la sa parce que a dara la kojugu non ni ala muɲuna dɔɔni n'a yɛrɛw sabalila su in na silamɛya n b'a ban bi n y'a fɔ ka kɔrɔ mais n bɛ segin a kan a fɔra de fazakir ko mɔgɔw hakili jigin ala y'o de fɔ an ye a man ca dɛ mais ala yɛrɛ ko di silamɛ kuranɛ kɔnɔ n bɛna kuma o de kan wa o kɔfɛ silamɛya wɛrɛ tɛ yen dɛ bilahi aliyil azim silamɛya tɛ fila ye kelen dama el-faruq umar a bɛ to k'a fɔ kerecɛnkɛ ma ko cɛ don silamɛya la sa kerecɛnkɛ bɛ yɛlɛ umar b'a fɔ n'i donna na an bɛ pilasi ba d'i ma koyi a ma bere t'a fɛ a ma muru t'a fɛ a ma fɔ bon ka so kerecɛnkɛ ye a b'a furakɛ parce que cɛ in tun bɛ fura dɔn kojugu kerecɛn de don mais a bɛ furakɛli ɲɛ dɔn kojugu a ma sɔn umaru m'a bugɔ a m'a nɛni a y'a to a bolo ye ten mais ko bi kerecɛnw tɔgɔ tɛ se ka fɔ o kɔrɔ ye de ko umaru ɲɛ ala janfaw tun tɛ diinɛ dɔn o misaliw an bɛ se k'a ba kelen d'i ma o marali ni hinɛ kɛli u la f'u yɛrɛ tilala k'a ye nin fɛn de ye tiɲɛ ye u tuubira a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka ni jamana min binna silamɛw kan k'u tɔɲɔ ni silamɛw kun y'u kɛlɛ ka s'u la k'u minɛ u bɛ fɛn damadɔ de da jeliw la kɛ silamɛ ye an bɛɛ bɛ kɛ kelen ye ni ko n tɛ u b'a fɔ bɔ an b'i to i ka diinɛ na nka i bɛ nisɔngɔ sara silamɛya ye impôt an tɛ ka impôt sara an ka mobiliw impôt tɛ sara alors k'a kɛ ka jamana jɔ kumana umaru fana silamɛya fana ko kafiri ma n'i ma sɔn ka don silamɛya la an t'i forcer dɛ parce que ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ t'i diyagoya silamɛya la o kumana n'i ma sɔn silamɛya ma to kerecɛnya la to yahudiyaya la to i ka diinɛ kan mais i bɛ nisɔngɔ sara parce que anw de b'aw mara ni kɛlɛ nana anw de bɛ kɛlɛ kunbɛn anw de bɛ dugu sirabaw dilan anw de bɛ ji ɲini ka di dugudenw ma o kumana a bɛ wari sara o bɛ kɛ k'a ka dugu jɔ a bɛ fɔ o ma ko ɛlijizya nisɔngɔ e ka nisɔngɔ minɛ mɔgɔ fɛ a ma tubi munna a t'a faga jɔw t'anw ka diinɛ na mais n bɛ min fɔ aw ye ni aw dara ko n ko kana maa si ɲininka mais mɔgɔ bɛ fili jɔn ye jɔn de ye foyi tɛ se ka dafa komi ala an bɛ se ka fili mais k'a fɔ aw dara ko ala ka diinɛ na tan k'o tɛ tiɲɛ ye ni n bɔra kalama n bɛ n da di kumana an bɛ sankɔrɔ foli k'aw la ko aw bonne année
bonne santé. Allahu Akbar. Nyana. N'ambora ebi. Allahu Akbar. Ambi kira somɔgɔw de ka kɛnɛ kan. Allahu Akbar do. N y'a fɔ ye dalu b'aw bolo lahara dɛ. A bɛ ka miniti o miniti kɛ yan lahara a sɛbɛn bɛɛ y'aw seere ye ala ɲɛkɔrɔ ko a y'a ka baara bila ka alakira somɔgɔw ka mankutu lamɛn. Allahu Akbar. Kira y'a fɔ silamɛw y'a fatutɔ a ko n ye n ka denbaya kalifaw ma ala kama. Allahu Akbar. A y'a janto n ka denbaya la ala kama. Allahu Akbar. A y'a janto n ka denbaya la ala kama. Kira y'a fɔ siɲɛ 3 sallallahu alaihi wa sallam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Parce que min tun bɛ sini a kun y'a dɔn a fɔra ye. Allahu Akbar. Aydara. A fɔra ye. Allahu Akbar. Ko mɔgɔ tɛ gundo dɔ tiɲɛ don. N'i ye maa o maa sɔsɔ o la i kunkolo tiɲɛna de. Allahu Akbar. Mɔgɔ tɛ gundo dɔ dɛ. Non. C'est e ko gundo ka ban. N'i ko fɛn yɛrɛ ma gundo maa b'o dɔn cogo di. O tɛ dɔn. Ko gundo kɔrɔ de ye ko maa t'a dɔn. Siga t'o la. O bɛ se ka bɔ maa t'a dɔn na o bɛ to o la. Siga t'o la Aydara. Allahu Akbar. N'i ko dibi bɛɛ a kɔrɔ ye dibi de bɛ dɛ. Siga t'o la. Mais a bɛ bɔ dibiya la tuma jumɛn n'i yelen mana. Allahu Akbar o tiɲɛ Aydara. Allahu Akbar. O tuma na maa si tɛ gundo dɔn sɔsɔli yɛrɛ hali kira kun tɛ gundo dɔn a t'a dɔn. A b'a dɔn cogo di gundo a bɛ se k'o dɔn cogo di. O tɛ dɔn. Mais fɛn min y'an bɛɛ ma gundo ye nka e fa b'a dɔn. Allahu Akbar. E fa y'i den k'a f'u ye. Anw si kɔni t'a dɔn nka e fa tun b'a dɔn o y'a den k'a f'u ye. Allahu Akbar. I y'a dɔn e kɔni y'a dɔn sa e ka gundo tɛ bilen anw de ka gundo don. Siga t'o la. Kumana a bɔra e ka gundo la dɛ maa tɛ gundo dɔ dɛ a fɔra i ye de. Allahu Akbar. Ah oui. O kumana sisan min min na setigi y'a bɛɛ walawala alakira ye. Allahu Akbar. O dalilu dɔ ye jumɛn ye. Seydina Ali nana fo don dɔ la a y'a tɛgɛ minɛ a ɲɛji bɔra. Allahu Akbar. Seydina Ali ko a ma ko mun bɛ yen a ko foyi. Allahu Akbar. A ko fɛn dɔ bɛ yen a ko foyi tɛ yen. Allahu Akbar. A ko n bɛ fɛ ka min f'u ye e ye Ala ka diinɛ dɛmɛ n'i seko bɛɛ ye. Allahu Akbar. A ko nka e ti sa dilan kan. La bana t'e fa. A ko i ti sa fiyewu f'i kunkolo joli k'i bosi bilen. Allahu Akbar. Aydara. Seydina Ali ko a ma ko o b'a sɔrɔ bɛ Ala ka siraka kɔnɔ. A ko ɔhɔ. A ko foyi ma tiɲɛ. Allahu Akbar. Aydara. Foyi ma tiɲɛ. Seydina Ali ko tɛ se ka fɔ. Allahu Akbar. Fɛn bɛɛ fɔra a ma kasɛtiw b'an bolo. Hali sini a bɛ k'a ka nɛni. Allahu Akbar. Hali sini. O t'ale kelen ye min dara kira kan o tɛ se ka da ale kan. Allahu Akbar. O tiɲɛ. N y'a fɔ aw ye kira bɔ kira yɛrɛ fa denya la ko halala tɛ. O b'an ka sɛbɛnfɛnw na. Allahu Akbar. O la ŋaniya ninnu an sigira kun min na o ye kira ka denbaya ye k'a fɔ mɔgɔw k'u dɔn. Allahu Akbar. O tiɲɛ. O dama tɛ mɔgɔw k'u ladege u jogo la an'u ka sabali la an'u ka cɛsiri la. Allahu Akbar. O don. Somɔgɔ ninnu fɔ kun ye nin de ye. Allahu Akbar. Siga t'o la. Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko nahnu naqussu alayka min anba'i rusuli. N'a sɔrɔla kuranɛ durusi labɛn kɛrɛfɛ Ala ko anw bi kira minnu tɛmɛna an b'olu ka kisa lakali e Muhamadu ye linusabbita bihi fuadaka tari an ni dusukun sabati n'a ye. Allahu Akbar. O de an bɛ kira somɔgɔw fana ka kow lakali aw ye dekun min mana aw sɔrɔ k'a fɔ Ala t'aw fɛ tɛ dɛ
minnu kun ka di ala ye ka tɛmɛ an kan tɔɔrɔ minnu y'olu sɔrɔ ala kana s'an ma. Amin amin ala sɔn. ne bi ala fɛ ne bi ala bato ne bi sira ala ɲɛ o t'i bali lajarabi la dɛ. ayi Allahu akbar o ye tiɲɛ. fo an ka nin de faamu. au contraire kira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ minnu ka lajarabi yɛrɛ ka jugu ko o ye olu kiraw de ye ani nabi ɲumanw ani muso minnu kɛra ala fɛ ani cɛ minnu kɛra ala fɛ tiɲɛ na ko olu de bɛ lajarabi sɔrɔ. Allahu akbar. Ajra. al amsal fal amsal. Allahu akbar o don. alors e ɲɛ b'a la e tilenna e tɛ ka ala kota e bana jɛnɛya la i bana nkalontigɛ la i bana janfa na e ye hasidiya dabila mais kafiri tiɲɛnikɛla min b'e kɛrɛfɛ o garisɛgɛ ka bon e ta ye. oui ala bi ten de. Allahu akbar o don. ala bi ten de. wallahi. ala bi ten de. Allahu akbar. an ka nin hɛri ninnu kira y'a ka denbaya kalifa an ma a ma k'anw ɲɛna dɛ nka n'an ko an b'a ka kiraya la o tuma na kalifa in an yɛrɛ b'a la. siga t'o la. Allahu akbar an b'a la. fuadaka a bɛ faamu wa. faamura. o tuma na an k'an cɛsiri. inshallah. a fari kana fa dɛ. ayi o tɛ kɛ. n'a y'i degunnen sɔrɔ o kɔrɔ ye n'i tɛ jamana i b'i yɔrɔ dɔ de la a kɛbaa tɛ yen ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ dɛ ni duuru b'i kun tiga san. Allahu akbar. n'a ka ca o ye te san mɔgɔw wele a f'u ye ko Seydina Ali bangena nin don ye nin ye Hasani bangeni ye nin ye Fatima bangeni ye nin duuru de donna Seydina Ali den tɛ nin dama ye o kira mɔden tɛ nin dama ye mais kira ye birifini biri ninnu de kan. Allahu akbar. a yɛrɛ y'a duuru n'a ye. Allahu akbar. kira ye birifini biri ninnu de kan a ko ala ne Muhamadu somɔgɔw filɛ. Allahu akbar. ala ne somɔgɔw filɛ. Allahu akbar. o tuma na o somɔgɔ kelenw a y'o de kalifa. kalifa in tiɲɛna. Allahu akbar. u y'a bɛɛ faga. Allahu akbar. o de la ansaru min b'an bolo cɛsiri don. siga t'a la. min b'an bolo cɛsiri don dɛ. ala y'an bila o de la. ala y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ. a ko ala kira ma minnu ko an ta ye tiɲɛ minnu k'u ta ye nkalon ye kuma kelen dama f'u ye. qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wallazina amanu wal mu'minuna. ko Muhamadu a f'u k'u da de k'u ka baara kɛ. k'u ka kɛta ni ala bɛna ye. e yɛrɛ Muhamadu bɛna ye wa mu'minu yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn ka baara ye. Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan. ansaru an ce. Allahu akbar o y'i laminɛ. a karamɔgɔ ma sa fɔlɔ mais a y'a sabali kunna wolo. a y'a wasa. Allahu akbar. ni hɛrɛ danna i yɛrɛ ma o ye Firawuna ka hɛrɛ de ye. sigei abani. Allahu akbar. an tun b'a fɔ ansaru ko dɔgɔtɔrɔso ye 12 ye. ka na 15 ka na 20 na. mais bi Mali kɔnɔ yan ansaru tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso 30 ani 5 bɛ yen. subhanallah. ajira. Allahu akbar. abani. Allahu akbar. tilka asharuna yadullu alayna. Allahu akbar. ko an nɔ bɛna an jira. kɛnɛ kan. dabara tɛ dɛ. ko i nɔ bɛ n'i jira. Allahu akbar o cɛ. siga. tilka asharuna tadullu alayna. Allahu akbar o cɛ. tilka asharuna tadullu alayna. Allahu akbar. nin de ye an nɔ ye. ko an nɔ bɛna an jira an nɛn tɛ ko an nɔw de bɛna an jira. Allahu akbar o cɛ. ajira. Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 35 bi yan bi ansaru ka jɔlen la. siga t'o la. a bɛɛ ye baara daminɛ. Allahu akbar. baara bɛ ka k'a bɛɛ kɔnɔ. Allahu akbar. an ce. Allahu akbar i laminɛ. an ce. Allahu akbar. ajira. afimu kiriyera. o kɛra. ka juru don fandaw na k'u ka baara kɛ. u ka bɔ chômeriya la Mali kɔnɔ yan. juru min donna
o sana u ka afim directeur ya ɲɛfɔ an ye yan o kɛra miliyari joli a fɔra an ye u ye min don juru la tiɲɛ siga t'o la a miliyari hakɛ fɔra yan a fɔra yan a ko miliyari 11 11 miliyari Allahu akbar 11 miliyari ansaru ye ka afimu ye min juru don fandaw na tiɲɛ ko a ye baara kɛ a yɛrɛ ye Allahu akbar Aidara Allahu akbar an nɔw b'an jira siga t'o la a y'an yira kaban yɛrɛ nɛ baara de don i nɔ Allahu akbar i nɔ fandaw ye juru ta ka baara kɛ o kɛra o ye jɔyɔrɔ ye bolo lahara dɛ siga t'o la ansaru bi diɲɛ minnu sara hali n'a ka ca san 40 ye a baraji dafalen b'u bolo kaburu kɔnɔ tiɲɛ siga t'a la an nɔw b'an jira Allahu akbar da o ye nɛ ka holoko ye i nɔ jira mɔgɔw la siga silamɛya tɔgɔ la i nɔ jira Allahu akbar o ye tiɲɛ dɔgɔtɔrɔso 35 tiɲɛ o don wa o don afimu miliyari 11 a ye min don juru la Allahu akbar fandaw ka se ka baara kɛ siga kalanyɔrɔ mali kɔnɔ yan kalanyɔrɔ 2000 ani kɔ min bɛ mali kɔnɔ Allahu akbar o ye tiɲɛ ka mɔgɔw kalan ala ka diinɛ na ka mɔgɔw kalan u taabolo la tiɲɛ kan bɛɛ bɛ kalan kɔnɔ n'o ye tubabukan ni angilɛ ni faransɛ ni bamanankan ye tari tubabukan ye faransɛ ye de Allahu o don ayiwa Allahu akbar i y'a faamu o bɛɛ bɛ kalan kɔnɔ siga t'o la ka tila ka na ala ka so jɔ siga o caman b'an bolo Allahu akbar o tiɲɛ mɛ ka n'u ɲɛsin o belebele jɔli ma a daminɛ na miliyari 10 Allahu akbar an bɔra 10 na sa a da tɛ se ka dɔn bilen parce que u ye plan o plan kɛ o bɛɛ fosira Allahu akbar Aidara plan fɔlɔ kɛra o ma ɲɛ o kɛra sous-sol ye Allahu akbar plan filanan banna ne yɛrɛ bɔra yen kunun Allahu akbar n y'a sɔrɔ bɛn kɛra sabanan kan k'u bɛ dɔ wɛrɛ jɔ o kan Allahu akbar Aidara Allahu akbar ko dɔ wɛrɛ bi jɔ o kan maa bɛ se k'a miliyari da fɔ bilen a da tɛ se ka fɔ ala ka n'aw dɛsɛ amin amin ala sɔn ansaru da tɛ dɛ baara don tiɲɛ siga t'o la baara don Allahu akbar faama ka dɔrɔmɛ tɛ nin na o ta la arabu ka dɔrɔmɛ tɛ nin na o ta la 2 2 5 5 ne dan bɛ ala la n b'a fɛ n b'a dɛmɛ o nɔ filɛ mali kɔnɔ Allahu akbar an faso la yan wulibali don Allahu akbar n ye layidu min ta siw bɛ ala de bolo Allahu akbar o tiɲɛ an balimakɛ a n'an denkɛ n'o ye jalo ye komi a fɔra a y'a faamu ale denkɛ fɔlɔ san 17 Allahu akbar sɔrɔ a ye accident kɛ a tora la Allahu akbar o janaja kɛra bi juma na Allahu akbar Kati n taara lajɛ n ye dugawu k'a ye Allahu akbar yan'an ka ɲɔgɔn ye n ye min fɔ ala ye n b'a dɔn sigay abani an kɛlen ka ɲɔgɔn ye n y'o de fɔ a ye a ka sabali Allahu akbar a bɛ minɛn min kɔnɔ anw bɔra a kɔnɔ an b'a dɔn sigay an b'a dɔn n ko a bɛ yɔrɔ min na sisan ne b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na siga t'o la mais a k'i sɛmɛ setigi la Allahu akbar alibaqa'u lillah sigay ala kelen de bɛ to Allahu akbar o tiɲɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'a ye ala k'a sabali amin amin ala k'a sabali amin amin o kɔfɛ n ye layidu min ta n y'o de fɔ siw bɛ ala de bolo tiɲɛ maa ti fara t'a la ayi n y'a fɔ ka kɔrɔ mɛ n bɛ segin a kan su in na Allahu akbar siga kan c'est à dire an bɛ diinɛ min na ko silamɛya u y'a bɔla a caya Allahu akbar fo maa t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na bilen Allahu akbar o tiɲɛ mɛ ne y'a surunya aw bolo ala danna yɔrɔ min na a n'a ka kira ka dan n'aw ye yen Allahu akbar Aidara a tɛ se ka yɛlɛma ayi yɛlɛmabali don Allahu akbar aw ni ne an bɛ ka seli la an b'a fɔ ko ihidina sirata al-mustaqim tiɲɛ ihidina sirata al-mustaqim Allahu akbar o bɛ fɔ an bɛɛ b'o fɔ an ka seli la o bɛ fɔ ihidina sirata kɔrɔ ye di ko ala n b'a ɲini i fɛ i ka n bila sira kan
المستقيم sira min tilennen don e yɛrɛ ala ka ɲini ta ma Allahu akbar. e yɛrɛ ala mago bɛ ɲini ta min na sira min tilennen don ma ka taa alijinɛ kɔnɔ ala n bila o kan Allahu akbar. a kɔrɔ de ye nin ye ihdina sirata almustaqim Allahu akbar. mais don o don an bɛ nin de fɔ ala an bila sira kan min tilennen don ka taa e ma coyi e mago bɛ min yɛrɛ la n'a bɛ ne se alijinɛ ma ala n bila o kan Siga t'o la. mais n'an ye mɔgɔw wuli k'u ɲininka sisan k'o ye sira jumɛn ye a bɛ gɛlɛya dɛ Siga t'o la. ko e ka wuli an bɛ kɛ k'ala deli k'a k'an bila sira min kan sira tilennen sira jumɛn de don Siga. Allahu akbar. a fɔli bɛ gɛlɛya i bolo Allahu akbar. mais i ka kan k'a dɔn Allahu akbar. n'i m'a dɔn i tɛ ala sɔrɔ o Ayi, a tɛ sɔrɔ. non Allahu akbar. n'i m'a dɔn i tɛ ala sɔrɔ Allahu akbar. mais a dɔnbaliya n'o kɛra a ma f'u ye i bɛ hakɛ min kɛ u bɛ se k'i se ala ma mais i ni karamɔgɔ minnu bɛ na u bɛɛ bɛ taa janɛmɛ na i nɔ na Siga a bani. parce que a ma f'u ye o Allahu akbar o tiɲɛ. la yukallifu llahu nafsan Siga. ala t'i nisi jagoya k'i bila fɛn na i tɛ se min na Tiɲɛ. i tɛ min dɔn i t'a dɔn Ayi, i t'o dɔn. diinɛ in yɛlɛmɛna de ne ka kuma tɛ dɛ alakira de y'a fɔ sɔlɔ silam Allahu akbar. A tigi a ko a ka sahabaw ma a ko a ye diinɛ in minɛ a k'a ci n'a gɛlɛ ye tagaju ye a y'a sigi a kan ko walahi don dɔ bɛ na aw minnu ye ne muhamadu yɛrɛ ye Allahu akbar. diinɛ in bɛna nkalon modèle ta fo olu bɛ siga ko n'a bɛ tiɲɛ kan nkalon kɛ kojugu ka fanga sɔrɔ Allahu akbar. Siga. jabar Allahu akbar. a tile tɛmɛna ye anw t'a tile la dɛ k'a fɔ ko diinɛ tiɲɛna nkalon ye kɛnɛ minɛ an t'o tile la dɛ o tɛmɛna Siga. Allahu akbar. Aydra. a bɛ n'a fɔ n'i ko balɔntanaw bɛ ɲɔgɔn na mais e bi minnu bɛ hamisu la hamisu kɔrɔ ye di dɛ minnu bɛ terrain kɔfɛ n'u tɛ ka jouer non ballon kɛrɛdani fɛ tan sabu alors n'u bɛ ballon tan na ni ballon bɔra o olu ti kɔfɛ ya y'a dɔn olu ti terrain kɔnɔ mɔgɔ min tɛ terrain kɔnɔ dɔrɔn terrain dawolo mɔgɔw el hamish Allahu akbar. terrain dawolo mɔgɔw y'a dɔn olu ti jouer la o Olu tɛ jouer la. mais u bɛ terrain kɔni kɔnɔ Siga t'o la. min yɛrɛ ma ballon tan yɔrɔ ye fɔlɔ dun o de ye anw ye Allahu akbar. a tiɲɛ ko diinɛ bɛna tiɲɛ a mɛnna Allahu akbar. o tɛmɛna dɛ Siga. olu ma yɛlɛ terrain kan olu tun bɛ terrain dawolo de la mais anw ma a dɔn ballon yɛrɛ bɛ tan yɔrɔ min na Allahu akbar. Aydra. anw bɛ yen de Allahu akbar. wulibali don dɛ parce que min b'an bolo dɔrɔn bɛɛ k'a ta fɔ na don ne ta la na don ne ta la Tiɲɛ. O dama don. ne b'i ta to yen Allahu akbar. e yɛrɛ k'i ta to yen an ka ala ta k'a lajɛ Allahu akbar. siratal mustaqim an karamɔgɔ kuranɛ dayɛlɛ Allahu akbar. ala de ko kira ma kuma cayalen Allahu akbar. yahudiyaw ni nasaraw fɛ ala ko kira ma silamɛw wele yahudiyaw wele nasaraw wele Allahu akbar. bɛɛ wele ka na kɛnɛ kan ne ala ka sira min n'o b'i se ne ma ka don alijinɛ kɔnɔ n bɛna fɔ Allahu akbar. an karamɔgɔ ni ni karamɔgɔ ta tɛ kelen ye karamɔgɔ t'a bila dɛ n'o tɛ maa t'i kɔn janɛmɛ kɔnɔ hali n'i sara maga من الفرد من الموي من الناصر من الكافي من الودود من الرهيب واحد لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرا سورة من دو أما قرآن سورة فيه أبي فهم كو سورة الأنعام الله أكبر
suratul an'am aya kɛmɛ ani 57 silamɛya banna ye ala y'a ban ye ngan t'i karamɔgɔ ta ma dɛ kuranɛ an karamɔgɔ a fɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an ye tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ala ka don an n'a cɛ آمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين an bɛ sɔli an ka kiraba kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam وسلم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم kuranɛ ka di كدي سيغاتولا an ka wa bilahi ni kuranɛ kun tɛ an kun bɛ bɔ nin diinɛ in na الله أكبر أجرا ayi fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛmɛ hali n'i ye kuranɛ yɛlɛmɛ i b'a yɛrɛ yɛlɛmɛ koyi nka n'i y'a yɛlɛmɛ eresɔri don a b'i sama ka n'i jɔ a na سيغاتولا non n'i y'i kuru n'a ye a b'i wuli ka na سيغاتولا n'o tun y'a yɛrɛ yɛlɛmɛ dɛ n'i ye ko bɛɛ k'a la ka dɛsɛ i bɛ segin i nɔ na أجرا ala ko muhamadu kun ta'alaw a fɔ mɔgɔw ye k'u kana الله أكبر a ye nin lamɛn ka ɲɛ a ka kasɛtiw ɲini an n'a denw k'a lamɛn ani a musow الله أكبر a kana to nin ka tunu aw la أي أتتنو yala afuradu zayila سيغي mɔgɔ kelenw ti to الله أكبر nka kuma bɛ mɛn بمه kumatigi t'i mɛn nka kuma bɛ mɛn dɛ الله أكبر أجرا amin amin ala ko kira ma ko u wele ta'alaw ko a ye na atlu ma harama rabbukum alaykum الله أكبر an ma ye min kɛ an ma haramu ye dɛ ala ko silamɛ ti min kɛ n bɛna fɔ aw ye الله أكبر tan don سيغي tan dafalen min b'i se alijinɛ ma tan dafalen الله أكبر أجرا na ألا تشركوا به شيئا a fɔlɔ ye min ye نعم ko siratul mustaqimi don o don a ko ala an bila siratul mustaqimi kan ko an la tushriku bihi shay'an الله أكبر ko a fɔlɔ yɛrɛ ye min ye ko a kana fila fara ala kan سيغي a kana fila fara ala kan الله أكبر o y'a fɔlɔ ye naam وبالوالدين إحسانا a filanan نعم ko a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye الله أكبر a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye الله أكبر a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye mais fɛn kelen ma fɔ dɛ أي ɲumanya k'i bangebaa ye أها fɛn kelen fɔra كنت فنجلين ayiwa ni e bɛ se ka 100 d'a ma don o don أها o d'a ma kɛ تي n'i bɛ se ka ŋunuma kɔrɔ ko wari foyi t'i bolo ka n'i da kɔrɔ تي a ka sen da i kunkolo kan ka dugawu k'i ye أها o kɛ تي سيغاتالا wa bil walidayni ihsana الله أكبر a y'a janto bangebaa ko la dɛ سيغي siratul mustaqimi sira de ala de y'a fɔ أها o de fili kɔrɔ ni nin y'i jɛ dɔrɔn c'est fini الله أكبر u ka n'i nɛgɛ nkalon don سيغي أبني kuranɛtigi ko ten أها ko wa bil walidayni ihsana ko i ka ɲuman k'i bangebaa ye a n'a to bangebaa ko defo k'i sɔrɔ أي وتنصروا o y'a filanan ye الله أكبر naam ولا تقتلوا أولادكم من إملاق ko wa a sabanan أها a kana denw fa fiyewu نعم gɛlɛya kama الله أكبر nahanu نحن نرزقكم وإياهم a ko ne ala de bɛ aw garisɛgɛ ani den ninnu تي ka ban den wolo ma أها ko se t'i ye أها k'u balo t'i bolo أها ala ko kan'a kɛ dɛ أي ko ne ala bɛ e de garisɛgɛ أها wa i denw fana u ka kan ni min ye ne ala b'a d'u ma الله أكبر وجه ani planification tɛ kelen ye dɛ a ye kuma ninnu faamu kosɛbɛ أفهملندو أجرا الله أكبر planification أها sariya jɛnen don ni o kɛcogo ɲuman ye تي ni cɛ ni muso bɛnna o kan الله أكبر وجه ni denw zuru ɲɔgɔn na kojugu نمو a bɛ se ka bana se dɔw ma den dɔw bɛ nagasi u bɛ sɛgɛn أها wa n'ala ma fara muso kan a bɛ muso yɛrɛ degun الله أكبر سيغاتولا o tumana ka filanjɛni bila denw ni ɲɔgɔn cɛ sariya t'o haram أي munna sariya t'o haram أها ala kira sɔrɔla salam أها silamɛw y'a ɲininka أها comme suraka ninnu danbe ko
b'u bolo cogo dɔ la tiɲɛ u musow b'u bolo mais u ɲɛ bi bɔ u ka jɔ musow fana fɛ Allahu akbar u musow t'u bɔ dɛ u ɲɛ bi bɔ u ka jɔ musow fɛ Allahu akbar bon u b'u dɛn n'olu ye ɔhɔ u ti fɛ muso ka bɔ o kalama Allahu akbar sige bon mais n'u ye den sɔrɔ muso kɔni na bɔ a kalama tiɲɛ o bɛ kɛ o tuma na u ko kira ma ɔhɔ yala ni a sera yɔrɔ dɔ la an bɛ se ka wuli wa ɔhɔ pour que muso kana na n den sɔrɔ ɔhɔ Allahu akbar kira ko den minnu kan ka na diɲɛ kɔnɔ ko ala tilal'o la Allahu akbar ko wulili t'a bali sige n'ala ko min bɛna k'o bɛ na tiɲɛ ko mais o bi bɛn n'a sera yɔrɔ dɔ la wuli ɔhɔ a kana nin den sɔrɔ Allahu akbar o dagara an ka hadisaw kɔnɔ tiɲɛ mais kira ye kuma min fɔ sallallahu alaihi wasallam o nana jɔ mɔgɔ caman y'a kɛ u bɛ malo la tiɲɛ siga t'o la Allahu akbar n'a sera yɔrɔ dɔ la u bɛ wuli nka o bɛɛ kɔ musow jɔra u denw na Allahu akbar kira ko ala bɛ fɛ min ka na k'o bɛ na o bɛ na siga t'o la wulili t'o bali ayi o t'a bali kumana ko a kana denw faga u b'o de kɛ fɔlɔ-fɔlɔ k'u denw faga tiɲɛ ko ni den cayara u balo t'an bolo Allahu akbar o tumana fɛn in sabanan de ye ko wala taqtulu awladakum min imlakin ɔhɔ a kana denw faga sɛgɛn kama abada ayi o tɛ kɛ nahnu narzuqukum wa iyyahum Allahu akbar ni ala de b'aw garisɛgɛ ani den ninnu Allahu akbar o tiɲɛ o de la n donna planification kɔnɔ ɔhɔ a n'o ti ɲɔgɔn kɛlɛ siga t'o la naam ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن a naaninan filɛ nin ɔhɔ ko wa fana silamɛya diinɛ ye min ye la taqrubul fawahisha ɔhɔ a kana gɛrɛ cɛniko la abada ayi ma zahara minha min ye cɛni kɛnɛkanda ye wa ma batana ani cɛni min dogolen don Allahu akbar ko jɛnɛya ye haramu ye Allahu akbar do ko a kana sonyɛni kɛ yan a kana walimuso ɲini yan a kana namara kɛ yan a kana janfa kɛ yan a kana gɛrɛ cɛni na fiyewu min bangenen don ani min dogolen don Allahu akbar aydra la ilaha illallah Allahu akbar silamɛya ala de bɛ ka siratul mustaqim fɔ ne ka kuma tɛ dɛ kuranɛ tu ayi itatala ɔ ni nin y'i jɛ ko banna Allahu akbar mais mɔgɔ bɛ fili n bɛ segin a kan mɔgɔ bɛ fili Allahu akbar o bɛ kɛ mɔgɔ bɛ fili dɛ ɔhɔ setanɛ bɛ se mɔgɔ la kuma dɔw la mɔgɔ bɛ tiɲɛnɛ ɔhɔ nka n'i bɛ na i bɛ wuli i bɛ wuli siga t'o la adamaden bɛ fili Allahu akbar ko dɔw b'i sɔrɔ ɔhɔ i yɛrɛ bɛ tila ka nimisa Allahu o akbar de la astaghfirullah nana Allahu akbar aydra astaghfirullah nana o de kama Allahu akbar mais astaghfirullah mana i ka taa walimuso jɛnɛya ka sɔrɔ ka n'i sigi ni kɔlɔsi astaghfirullah lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi Allahu akbar zamzamiyu Allahu akbar Allahu akbar setanɛ bɛ se mɔgɔ la mɔgɔ bɛ tiɲɛ o bɛ kɛ o tiɲɛnɛni ninnu ala y'a fɔ dɛ ko n'a ye kabayira jurumu bila k'a tɔ to jurumu misɛnninw ye ko ne ala bɛ yafa aw ma cɛ siga t'a la nka n b'a kan t'a bila ko astaghfirullah ye o ye danga de ye danga siga abani danga Allahu akbar ne muso b'e bolo b'a bolo e fɛn o fɛn kɔlɔsi diɲɛ de bɛ astaghfirullah astaghfirullah mais ne y'i ta ye ne bolo e bi diɲɛ bɛɛ wuli ka jɔ ne na o tuma ne tɛ astaghfirullah ye dɔn i b'a dɔn Allahu akbar aydra Allahu akbar nkalon don Allahu akbar o tuma na ko a kana gɛrɛ cɛnni na siga kuranɛtigi de bɛ ka k'a fɔ ɔhɔ kira ko bɛɛ de ka na k'a fɔ ko ala ko a ka nin de fɔ bɛɛ ye siga Allahu akbar ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق wala ko wa fana a kana ni bɔ fiyewu a kana kɛ sababu ye ka mɔgɔ faga fiyewu Allahu akbar o tɛ kɛ a kana ni bɔ Allahu akbar ni min bɔli haramuyara hali bagan b'a la illa bil haqq Allahu akbar fo n'i y'a bɔ tiɲɛ kan Allahu akbar k'i ka saga lajɛ
ka marifa ta k'a ci ka saga la ten k'a faga i bɛ taa jahanama kɔnɔ sigi abani Allahu akbar i m'a faga bil haq Allahu akbar i y'a tɔɲɔ de Allahu akbar mais n'i bɛ fɛ k'a sogo de dun i y'a da k'a kantigɛ k'a jeni k'a ɲimi ka dɔ tobi ka dɔ wusu ka dɔ balabala sariya la o dagalen don siga t'o la mais hali n'i ye bere kɛ k'a sen kari i n'a bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ lahara Allahu akbar k'a dabɔ a kama ala ti tɔɲɔli foyi to yen hali ni bagan don Allahu akbar o ye tiɲɛ jango adamaden Allahu akbar ko wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq sigi a kana ni faga ni min fagali ye haramu ye fo n'a hakɛ don dɛ tiɲɛ hakɛ ye mun ye i y'i tugu ka mɔgɔ faga sariya la i bɛ faga siga t'o la i bɛ faga Allahu akbar i bɛ faga bɛ kɛ alors i ye jɛnɛya kɛ muhsin sariya fan dɔw ko i bɛ farala kɛ Allahu akbar parce que fo an k'o fɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ sigi k'a fɔ ni jɛnɛyakɛla minɛna k'a don dingɛ na k'a farala kɛru o tɛ kuranɛ kɔnɔ Allahu akbar mais hadisaw nana n'a ye tiɲɛ mais dɔnnibaa caman bɛ yen olu fana ko tiɲɛ don ko kira y'a kɛ ko nka ko a y'a kɛ de yanni suratu nuri kana Allahu akbar aydara suran dɔ nana o ko jɛnɛyakɛla cɛman n'a musoman ko n'a y'u minɛ ko a ye gɛɲɛya 100 k'u kɔ la Allahu akbar sigi ko n'a y'u minɛ ko a ka gɛɲɛya 100 k'u kɔ la Allahu akbar o tumana ko sura ni aya in ko nin nana o y'a sɔrɔla faralakɛruw bɛ yen ko kira ye faralakɛrunin jɔ sisan ko k'a kɛ ni gɛɲɛ 100 ye Allahu akbar mais sɔn caman bɛ yen olu fana ma sɔn o ma u ko non ko a tun bɛ kuranɛ kɔnɔ ko cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ko n'u minɛna jɛnɛya la ko ka u faralakɛru ko nka ko aya in kɔni tɛ yen bilen ko nka a baara bɛ yen an tɛna don o kɔnɔ o kumaw ka ca an tɛna don o kɔnɔ mais wulibali ye min ye a ye mɔgɔ don dingɛ na k'a faralakɛru ko a ye jɛnɛya kɛ o t'an ka kuranɛ kɔnɔ mais an ka hadisa wulibaliw bɛ yen minnu y'a sabati ko kira y'a kɛ tiɲɛ siga t'o la a bɛ faamu a faamura o tumana ko a kana ni faga fiyewu fo ala yɛrɛ ko ni min k'an ka faga bon ni min k'an ka faga o sɛbɛ ye min ye o ye ni min y'i tugu ka mɔgɔ faga Allahu akbar ou bien ni min y'a tugu ka fagali dabali kɛ nin bɛɛ ka kan ye siga t'o la mɔgɔ dɔ a bɛna mɔgɔ faga a tigi bolila cɛ in t'a sɔrɔ bilen e y'a minɛ ka bila cɛ ɲɛ cɛ y'a faga e wo cɛ wo a bɛɛ bɛ faga Allahu akbar n'a mɔgɔ 100 y'a kunbɛn a mɔgɔ 100 bɛɛ bɛ faga Allahu akbar o ye tiɲɛ siga ni tɔɲɔli fagali don Allahu akbar ni bɔli man di ala ye dɛ man d'a ye n'i y'i tugu kɔni k'a dabɔ a kama ka adamaden faga k'a sɔrɔ ala m'a fɔ i k'a faga kisi cogo si t'i ye kuranɛ koti sigi aydara mumin ni Allahu akbar kisi cogo si t'i ye kuranɛ koti Allahu akbar o tuma na naam ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ayiwa ko nin ye ala ka ladilikan de ye dɛ n tɛ hadisa kuma ye seko ma nin fɔ ko nin ye ala ka ladilikan de ye k'a fɔ aw silamɛw ye ko la'alla ni a bɛna hakili sɔrɔ ka kodɔn k'a dɔn ni ala mago bɛ fɛn minnu na naam o y'a wɔɔrɔnan ye ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن wa yatimɛden ka nafolo a kana dun dɛ a kana gɛrɛ a la fo ni min ka ɲi n'i bɛna k'o ye cɛ sara k'a denw to a sara ka wari to e de ye wari ta k'u ba furu siri walima e de ye wari ta yatimɛdenw ka ko sirilen b'e la ala k'i kɔlɔsi dɛ a dɔrɔmɛ n'i y'a namara k'a dun i bɛ jahanama kɔnɔ seliko t'a la ko fo n'i y'a kɛ kɛcogo ɲuman na dɛ yatimɛden ka wari b'i bolo se t'i e yɛrɛ ye
tiɲɛ na i tɛ se k'u balo tiɲɛ ɔ k'u fa ka wari ta k'o kɛ k'u balo u balotɔ i yɛrɛ bɛ dɔɔnin dun fɛ o mɔnen na baasi t'o la Allahu akbar walima i ye wari ta k'a don jagofɛn dɔ la i n'a fɔ ka bagan san taar'o nabugu yanni yatimɛden ka kɔrɔbaya tiɲɛ hatta يبلغ أشده fo den ka kɔrɔbaya ka kɛ kamalen ye a bɛ wari ɲɛci dɔn tuma min na tiɲɛ parce que n'i ye wari di denmisɛnnin ma n'ala ma fara k'a b'a tiɲɛ siga t'o la mana hatta yabluga ashudda fo a ka se kodɔn hakɛ ma k'a dɔn wari man ka tiɲɛ naam وأوفوا الكيل والميزان بالقسط ayiwa a ko tuma na a y'a janto peseli la dɛ ani sumali tiɲɛ mure sumani basigili sumali numu ka balansi fitinin sumali ko a y'a hakili to a la dɛ o gɛlɛn don dɛ Allahu a akbar b'i ka ala ko tiɲɛ pewu k'i se janamɛ kɔrɔ Allahu akbar ajra ala ko a y'a hakili to a la dɛ tiɲɛ لا تكلف نفسا إلا وسعها ko mɛ i hakili to a la ye tiɲɛ nin yɔrɔ in na kuranɛ tafsirikɛlaw ko silamɛ dɔw siranna ala ɲɛ jagokɛlaw don tiɲɛ n'u ye mure pese u bɛ tila ka dɔ cɛ ka fara a kan ko i tɔ kana na ye olu fɛ ala ko non n'i taara o fɛ i ka jago bi bi dɛ n m'o fana f'u ye koyi la yukallifu nafsan illa wusaha ala ko n t'i ni minɛ fɛn na a tɛ se min na a pese i ka hakɛ la bɛɛ bɛ min don a kɛ ten tiɲɛ siga t'a la mana ni dɔ taara i fɛ walima a ta dɔ nani i fɛ ayiwa i ma min dabɔ a kama ni ala t'i minɛ o Allahu akbar o tiɲɛ la yukallifu la est-ce que nin ko la nukallifu Allahu ta'ala Allahu ta'ala wa Allahu ta'ala de la nukallifu nafsan la nukallifu nafsan illa wus'aha la nukallifu nafsan illa wus'aha Allahu ta'ala ya na'am وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى ko bɛ bi yan de siga ajra wala a shekina namu ala ko wa iza qultum silamɛ n'i bɛna kuma n'i bɛ kuma Allahu akbar siga Allahu akbar ajra fa'adilu siga a ye kɛ ladiri ye a kumatɔ a kana nkalon tigɛ dɛ siga walaw kɛna za kuruba hali ni na ma duga zuru don Allahu akbar hali ni fa de y'a kɛ ni ɲininkara ko i kana nkalon tigɛ abada Allahu akbar nkalon man ɲi mai Allahu akbar nkalon man ɲi lukumana la hakimu karamɔgɔba dɔ cɛ dɔ tun bɛ yen ko lukumana dɔw ko nabi ɲuman don dɔw ko non nabi ɲuman tɛ ko ayi c'est-à-dire a ko diyara ala yɛrɛ de ye ala y'a bonya fo k'a tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a mankutu sigi abani wala mɔgɔw nana s'a ma k'a ɲininka ka lukumana ɲininka keifa sirta ila ma sirta ko mun y'i kɛ tan sigi ala ye nin bonyaba in k'i ye mun na Allahu akbar a ko walahi n t'a dɔn Allahu akbar a ko nka n bɛ kelen kɔni dɔn kabini ala ka n da illa anni ma futu illa sadiqan sigi Allahu akbar ko kabini ala ka n da ma nkalon tigɛ Allahu akbar n bɛ min dɔn n yɛrɛ la kabini ala ka ne da ma nkalon tigɛ Allahu akbar sigi dɔw ko nabi ɲuman don ala y'a bonya k'a kɔrɔta k'a tɔgɔ fɔ kuranɛ na mɛ o ko nabi ɲuman tɛ ko maa ɲuman kun don lukumana alhakim u y'a ɲininka de mun na ala ye nin pilasi in d'i ma a ko n t'a dɔn fiyewu a ko nka n bɛ min dɔn n yɛrɛ la kabini n wolola ma nkalon tigɛ abani Allahu akbar nkalontigɛla ye janimɛ wulu de ye siga t'a la y'a fɔ ne bɛ nin fɔ a ye tiɲɛ caman dɛ Allahu akbar y'a fɔ n'i ye min kɛ a fɔ n y'a kɛ wala n'i bɛ min ɲɛ dɔn a tiɲɛ fɔ nkalon tigɛ ko kelen a bɛ silamɛ ni ala cɛ janya sigi Allahu akbar ne m'a fɔ dɛ ala de kumakan don siga t'a la tigi y'a fɔ ko wa iza qultum fa'dilu Allahu akbar n'a ma ɲɛ ko a bɛ kuma a ye tile Allahu akbar ko walaw za qurba hali ni somɔgɔ suru don
walau kana za qurba hal ni fadu hal ni badu hal ni dedu Allahu akbar tiɲɛ fɔ tiɲɛ kana galo tigɛ dɛ ayi naam wa bi ahdillahi awfu Allahu akbar moy biya de biya ko wa bi ahdillahi awfu Allahu akbar ko wa ala ka laydu min dara fɛ ko a k'a dafa sige Allahu akbar ko a ye ala ka laydu min ta ko a k'a dafa Allahu akbar a ye ala ka laydu dafa ayi o laydu jumɛn ye Allahu akbar a fɔra baya tɛ tiɲɛ ye wallahi kuranɛ y'a fɔ mɛ ko tiɲɛ tɛ Allahu akbar kira yɛrɛ y'a fɔ ko tiɲɛ tɛ Allahu akbar abubakar y'a kɛ umaru y'a kɛ usman y'a kɛ tiɲɛ ala ka kira ka sahaba bɛɛ y'a kɛ a cɛ n'a muso tiɲɛ kɛnɛ kan sahaba kelen tɛ ala kira jɛɲɔgɔn na min ma sa baya layidu wɔɔrɔ kan ni karamɔgɔ min mago b'a la i bɛ na tiɲɛ a jira a tɛ sahaba tɛ min ma layidu wɔɔrɔ ta tiɲɛ siga t'o la mɛ ko nkalon don Allahu mɛ ala ko ya ko wa bi ahadillahi awfu Allahu akbar ni ne ala ka layidu talen ye a y'a dafa Allahu akbar a ye layidu in dafa dɛ bɛ dafa n'i ko o layidu ye min ya o y'a sariya la ilaha illallah de o y a pas de problème wala n'o y'a sariya la kɔrɔ tɛ sariya la ilaha illallah kɔrɔ b'a la i b'a sariya la ilaha illallah fɔ ka taa kogo ta k'i cun waliso kɔnɔ ayi o tɛ kɛ i b'a sariya la ilaha illallah fɔ ka tila ka taa sinamuso dabali kaburu la ayi o tɛ kɛ i bɛ ashhadu an la ilaha illallah fɔ hasidiya kama ka nkalon da silamɛ dɔ la ayi o tɛ kɛ Allahu akbar abani hali layidu bɛ kɔmɔ don nka la siga t'a la o b'a la Allahu akbar kɔmɔ bɛ don ni layidu ye dɛ siga t'o la kan b'o la Allahu akbar o b'a la hali dɔgɔtɔrɔw b'u kale tiɲɛ u ka baara di dɔw ma Allahu akbar siga t'o la dɔgɔtɔrɔ sigilen filɛ nin ye a u bɛ kɛnɛ bɛɛ y'u kale Allahu akbar u y'u kale u ka dɔgɔtɔrɔ kuntigi la sanni melekelen don u ka fɛn la siga n t'a dɔn o ye min ye mun ɲini k'o la kosɛbɛ Allahu akbar sanni kɔni melekelen don a la siga u b'u kale Allahu akbar dɔgɔtɔrɔw y'u kale y'u kali polisi o sɔrɔdasi o gendarme o i tɛ teni ta abada n'i m'i kale i bɛ se k'i yɛrɛ janfa mɛ i b'i kale siga abani i b'i kale dɛ b'i kali wa kira ka sahaba si ma sigi n'u m'u kale Allahu akbar abubakar ko kira y'a bila yɔrɔ min na ko ale b'a ta ye Allahu akbar a k'u ka taa irida mɔgɔw kɛlɛ ani minnu k'u ti jaga bɔ ko walahi n'a sɔrɔla hali u bi ɲɔgɔmɛ bi siri ni juru min ye ko n'u y'o kelen bɔ diinɛ na ka sɔrɔ a kun bɛ kɛ kira tile la ko ale b'a fara a kan sigi abani khalifa bɛɛ sigira ni layidu de ye bɛ sigi n'o ye mɛ ko layidu tɛ silamɛya la i b'a ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah k'a banna Allahu akbar wa siratul mustaqim filɛ wala ala ko nin de ye ne ka sira ye tiɲɛ siga t'a la a ye nin durusi dɛ a bɛ durusi a y'a ɲini a y'a yɔrɔ yɛrɛ de ta kuranɛ kɔnɔ siga a y'a ta faransɛ la a k'a taradi tiɲɛ siga t'a la minnu bɛ anglais mɛn u k'a ta u k'a taradi tiɲɛ o bɛ kɛ ni a bɛɛ de ye nin ye a bɛɛ tu kuranɛ yɛrɛ bɛɛ bi yan de a bɛɛ bɛnna yan de ma siga tu a jira Allahu akbar seli tɛ yan sun tɛ yan jɛgɛ tɛ yan hiji tɛ yan ko i tulo b'a a fɔkan la mɛ a bɛɛ bi yan tiɲɛ ala y'a laban ni ye ko wa bi ahadillahi awfu Allahu akbar wala wala i ma sun mɛn i ma seli mɛn mɛ a bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ Allahu akbar o ye tiɲɛ kuranɛ yɛrɛ bɛɛ ye nin aya in de ye Allahu akbar siga t'o la don o don an ko ihdina siratal mustaqim tiɲɛ a bɛ o fɔ tuma na wa siratul mustaqim ye nin ye o tɛ ne ka kuma ye dɛ n kɔnɔ ala bɛ n'o fɔ sisan Allahu akbar na ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون a ko wa ni ala ye aw ladi ni min ye nin don Allahu akbar n ti fila fɔ ye ni ala ye aw ladi ni min ye ko nin don dɛ tiɲɛ ko a kun ye laala a bɛna kɛ hakilitigi ye Allahu akbar o ye tiɲɛ nin bɛna to a kɔnɔ hakili bɛna to a la ni sɛtanɛ bɛna sa la tazakkaruna hakili bɛna jigin ni layidu ninnu o bɛ kɛ siga t'o la n'i bɛna dɛsɛ tazakkaruna
abna a hakili jigin fɔlen na Allahu akbar ay ni yɔrɔ in kɔlɔsi de ay ni aya in ta a bi daminɛ suratu ani amina aya 153 Allahu akbar a bi daminɛ suratu an'am aya 153 su na t'a lajɛ faransɛ la ayoro dona a bi daminɛ 51 tɔbi jazakumullah khair a bi daminɛ 151 suratu an'am 151 Allahu akbar odo a bi daminɛ o de la wala naam وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ala ko wa sira min bɛ ne ala bolo min tilennen don ko nin de don Allahu akbar inna haza sirati mustaqiman ni sira min bɛ ne ala bolo n'a tilennen don nin de don sigi sira dana fattabi'uhu ko wa ni min bi kunanja ɲini ko tugu nin kɔ dɛ Allahu akbar abi kereka a banna heu a tilala kun a ko ala ko di ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ayiwa ko kabini kelen n'a tugura sira misɛnnin wɛrɛw kɔ fatafarraqa bikum o sira bi fara ni aw ye an sabilihi sigi ka bɔ ni ala ka sira ma Allahu akbar kurana biya ajra Allahu akbar ko a kana tugu sira wɛrɛw kɔ n'a ye sira wɛrɛ kɔni minɛ fatafarraqa bikum o sira bi fara n'aw ye an sabilihi ka bɔ ni ala ka sira kan Allahu akbar ko nin de ye ne ka sira ye min tilennen don siratul mustaqim sigi ni min fɔra ye sisan baya wɔɔrɔ bɛɛ bi yan fana de a bɛɛ dafalen bi yan siga to la ala ko cogo di a ma ban ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون a ko wa ni ladilikan bɛ ne ala bolo ka fɔ ye ko ne ka ladilikan ye nin ye Allahu akbar ko mɛ nin bɛɛ kun ye jumɛn ye tari aw na se ka siran ni ala ɲɛ ka n ka danw bonya Allahu akbar odo a banna heu ko wa ni ladilikan bɛ ne bolo ko ne y'a ladini nin de ye wa n tɛna dɔ wɛrɛ fɔ ye Allahu akbar ajra nin ye kuranɛ de ye siga t'a la a bɛ kɛnɛ kan yan an karamɔgɔ ala tilala heu jagoya tɛ silamɛya la ayi a to yen Allahu akbar n'a ka di ye i ti bugɔ i ti nɛni Allahu akbar o cɛ nka kana dansa ko maa wɛrɛ kan o wulibali fɔra kira ye ala ko a ma wa ma anta alayhim bi jabarin Allahu akbar ne y'i bila de i ka wajuli kɛ i ka mɔgɔw wele ka na ni ala ma wa ma anta alayhim bi jabar ma fanga d'i ma mɔgɔw kan dɛ ayi o ma kɛ i ka bere ta mɔgɔ fɛ m'o fanga d'i ma ye Allahu akbar ajra a non Allahu akbar ne ye janimɛ de da ka alijinɛ da o tumana wele kɛ ka na siratul mustaqim ma ni minnu nana u bɛna alijinɛ na cɛ nka n'a bɔr'o la wa ma anta alayhim bi jabarin Allahu akbar ma fanga d'i ma mɔgɔw kan ko i ka bere taw fɛ ayi o ma kɛ ma fɔ i k'u neni ayi ma fɔ i ka kuma jugu fɔ maa ye Allahu akbar n k'i k'u wele de bil hikma Allahu akbar wal maw'izatil hasana fazakir bil qur'ani man yakhafu wa'id Allahu akbar siga kuranɛ ɲɛfɔ mɔgɔw de ye minnu bɛ siran ni ala ka layidu ye Allahu akbar nka labɛnnen bɛ ni janɛmɛ ni tɔɔrɔ min ye ka cɛnnikɛla kɔnɔ kuranɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye minnu bɛ siran o ye Allahu akbar ajra mɛ i ma bila i ka mɔgɔ jagoya dɛ ayi o ma kɛ mana n bɛ nin de fɔ aw ye don o don a ka hakili sigi Wallahi. kuranɛ ma mɔgɔ jagoya Ayi. silamɛya ma mɔgɔ jagoya ala kira ma mɔgɔ jagoya O ma kɛ. ala kira ma bere ta mɔgɔ fɛ Ayi. k'i ka don diinɛ na a ka sahaba ɲuman si tɛ yen min ye bere ta mɔgɔ fɛ k'i ka don silamɛya o ma kɛ Allahu akbar mɛ istimaratu kɛra o kɛra siga t'o la kira kɔfɛ sɔrɔ silam fanga ɲininaw nana Allahu akbar ari togoro la a bɛ k'a filɛ o an bɛ k'a filɛ dugu don ari togoro bɔr'u ka dugu de la k'u bɛ sigiyɔrɔ de ɲini sigiyɔrɔ Allahu akbar u n'u ka famille k'u bɛ yɔrɔ dɔ ɲini ka sigi yen k'u ka baganw mara yen Tiɲɛ. k'u ka sɛnɛ kɛ yen o ɲinitɔ dɛ kɛlɛw de taara b'o la u ye se sɔrɔ min kɛ u y'a yɛlɛmɛ k'a tɔgɔ da diinɛ kunna Allahu akbar ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ ka Europe bɛɛ minɛ a bɛɛ tiɲɛ siga t'o la ari togoro olu ye Europe bɛɛ minɛ Allahu akbar n bɛ sigiyɔrɔ ɲini
u ye fanga sɔrɔ u sera min kɛ fanga diya kojugu u ye silamɛya tɔgɔ ta ka diɲɛ mɔgɔw faga fan bɛɛ fɛ des millions de personnes olu dama tɛ dɛ kabini kira kɔfɛ silamɛya yɛlɛmana ka kɛ fanga ɲini de ye kabini Hussein ka fanga banna fanga foyi mana bilen uruwaya kɔ n'i ma sɔn n b'i faga a y'u kun ci a faamuna a y'u kun ci o de daminɛna silamɛya kɔnɔ ni min bɛ fɛ ka mara kɛ ni jama dɔ bɛ yen minnu bɛ Ala fɛ i bɛ Ala ko don u hakili la k'u su ka k'u yɛrɛ kan i ka se ka fanga kɛ i k'i place sɔrɔ mais diɲɛ ye tile joli ye hali n'i ye miliyari sɔrɔ sɔɔni i b'i kɔ don a bɛɛ la i bɛ t'i jɔ setigi ɲɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ i ye niw bɔ yan i bɛ taa mun fɔ a la ye i kɛra du cili sababu ye i yɛrɛ niyɔrɔ kama i bɛ taa mun fɔ a la ye i ye niw ba ɲɔgɔn na a faama tɛmɛnen bɛɛ y'a kɛ ten de u yɛrɛ dama bilala ɲɔgɔn na c'est à dire fa den fila u bɛ ɲɔgɔn faga fa sigiyɔrɔ nɔfɛ baw fana bɛ pɔsɔni di u den dɔ ma u yɛrɛ ye den min wolo yɛrɛ sinamuso den tɛ dɛ a yɛrɛ ye den min wolo a bɛ fɛ nin de ka sigi mais nin de kun kan ka sigi a bɛ nin empoisonné k'a faga a bɛ fɛ min ka sigi o bɛ sigi nin bɛɛ kɛra silamɛ ɲɛmaaya la pour k'a fɔ aw ye silamɛya kun tɛ n bɛ fɛ ka mara kɛ ka kɛ faama ye ko in bɛɛ kun ye nin ye n'a y'a dara lamɛn a bɛ lafiya a tɛ se ka sɔsɔ dɛ kira somɔgɔw kama Ala ka yafa ma hamitigi o hamitigi bi yan dilan baasi t'a la Ala ko Ala ma hamiw dilan la an ka jamana Ala k'a kɔlɔsi an ye Mali kalifa Ala ma an y'an yɛrɛ kalifa Ala ma Ala ka jamana in kɔlɔsi Ala ka jamana in kɔlɔsi mais n bɛ fɛ ka min fɔ yɛrɛ tanga wajibiyalen don yɛrɛ ɲini wajibiyalen don mais silamɛ tɛ siran non siran tɛ anw dalen don saya la a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ cɛ tɛ siran ni cɛ siranna i ni Ala b'i janya mais kodɔnna b'a yɛrɛ ɲini i bɛ fɛɛrɛ tigɛ mais cɛ tɛ siran a kana siran foyi tɛ Ala kɔ wa foyi t'an sɔrɔ min sɛbɛnna ka kɔrɔ foyi t'an sɔrɔ min sɛbɛnna ka kɔrɔ Ala k'a n'aw kɔlɔsi aw sara bɛ Ala de bolo Ala ka hɛrɛ k'aw ye vigile an bɛ dugawu k'u ye olu de bɛ si u ɲɛna su o su sunɔgɔ t'u ye Ala kama mais Ala kira kalen ɲɛ o ɲɛ sira a ɲɛna ko a bɛ kɔlɔsili kɛ Ala kama kira ko Ala ye jahanɛmɛ haramuya o ɲɛ ma Ala k'a n'aw dɛmɛ an k'an ka laada tile an ka sɔrɔ ka miniti kelen ta Seydina Ali ka nin kɛnɛ in kan an ka kuma Ala fɛ n ti fila fara Ala kan n ti fila fara Ala kan n ti sonyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ miniti kelen a b'a da de min b'a fɛ a y'a fɔ Ala ye kira somɔgɔw kama a y'a yira Ala la mais a kana ɲinɛ an faso kɔ
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم استرنا وانصرنا. آمين. اللهم استرنا وانصرنا. آمين. واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم. آمين. افتح لنا أبواب رحمتك وارزقنا من عندك رزقا واسعا كثيرا آمين. لا مقطوعة ولا ممنوع. آمين. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.